Kuma o bisimila mali kunnafoni jabarani kan bi amina yala ka do dugu kɔnɔ ka maaw ɲininka hakina la an bɛ waati min na fɔ sisan nɔ bɛnbala fitinin o bɛ Aidara den ale ni Solo ni ɲɔgɔn cɛ aw k'an si tantɔ bon ne yɛrɛ hakilina ye min ye a kɔni a cɛ man ɲi an bɛ niveau min na yɛrɛ Maliko la sa kɛlɛ tɛ ko ye quoi an kɔni ka laɲini ye min ye u ka kɛlɛ dabila ni Aidara yɛrɛ bɛ se ka bɔ ka kuma u fɛ u ka kuma parce que ni k'u fila bɛɛ bɔra Aidara la bɛɛ Aidara ko in de bon Aidara yɛrɛ ne bolo comme o y'an karamɔgɔ ye karamɔgɔw bonyanen don a ka bɔ a ka kuma u fɛ a den n'u fila bɛɛ a ka bɔ a ka kuma u fɛ dɔrɔn u ka kɛlɛ u k'an dabila nin tɛ ko ye quoi surtout réseau kan sa fɛn bɛɛ bɛ taa fan bɛɛ fɛ nin ma ɲi an ka jamana yɛrɛ ma nin ma ɲi ne kɔni ka kuma o de ko f'u ka kɛlɛ dabila. Bon an bɛ se ka mun f'u ɲɛna dɔrɔn an b'an karamɔgɔ yɛrɛ fo n'o Aidara ye fɛn min ye kɛlɛ ma ɲi jamana in kɔnɔna la surtout Aidara yɛrɛ ye mɔgɔba ye n'i y'a mɛn Solo Aidara don n'i y'a mɛn Aidara Solo don nafa tɛ kɛlɛ la u ka kɛlɛ dabila kɛlɛ ma ɲi jamana yɛrɛ ma Aidara ka bɔ a ka kuma u fɛ fɛn min ye bɛn u k'o kɛ dɔrɔn o de ka d'an bɛɛ lajɛlen ye an bɛ Zardeni ko don wa Bani ko fana don ne ba salamu aleykum. Ne hakilina ye min Aidara den tɛ o diɲɛ kɔnɔ bɛnbaliya mɛ foyi ɲɔgɔn cɛ parce que a bɛ fɛn dɔ daminɛ dɔ a t'a laban dɔn Aidara denw yɛrɛ kan ka sabali Solo yɛrɛ ko Aidara ka fisa n'ale yɛrɛ fa n'a ba ye mɔgɔ kɔni y'o fɔ ka ban a ye diɲɛ da tɔw la hali n'o tigi kɛra wulu de i b'o minɛ ten u man ka a jalaki ne tɛ joyi ne tɛ jalaki ne mais mɔgɔ bɛ mɔgɔ minɛ a kumakan de ma o dɔrɔn de ne ka kuma ye u ka bɛn. A ka di ne ka u ka bɛnni n'u bɛnna o de ka ɲi a fɔ kɛlɛ de fɛn Solo de jɔ ta la parce que Aidara y'a lamɔ depuis fitinin ma fɔ ka taa kɔrɔbaya a ye den sɔrɔ Aidara fɛ a ye nafolo sɔrɔ Aidara fɛ a fɔ Solo de k'a dabila sisan. Bon ne yɛrɛ hakilina u ka nin kɛ nin bannen ye quoi i m'a ye o dɔrɔn de bɛ ne yɛrɛ bolo k'a fɔ n t'a dɔn bɛnbaliya min kɔni b'u ɲɔgɔn cɛ mais u k'a kɛ nin ko in yɛrɛ bannen ye quoi Aidara ni Solo bi ko m'u bila ɲɔgɔn nɔfɛ dɛ i m'a ye u ka nin kɛ ji bɔn de. Bon ne hakilina mun ye o tɛ ko ɲɛnama ye bon o tɛ kunnafoni ɲɛnama ye quoi munna parce que n'i y'a mɛn ko Solo dɔnna a dɔnna Aidara de sababu la parce que a bɛ dɔnkili fɛn fɛn da presque a tun b'a bɛɛ da Aidara de la bon Aidara ko kɛlɛ kɛ ka caya yɛrɛ Aidara tɔgɔ tiɲɛna Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Solo de ye Aidara défend ka Aidara denw défend ka Aidara denw ka kɛlɛ kɛ ka Aidara ka kɛlɛ ka a n'a musow bɛɛ donc u ka kɛlɛ in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la n'u sera ka a bila a bɛ fisa dɛ ko ɲuman tɛ quoi aw kɔni bon ne hakilina kɔni n'u sera ka kɛlɛ dabila a bɛ fisa kosɛbɛ yɛrɛ parce que ale Aidara ko kɛlɛ kɛ ka ca wajurukɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ bon surtout ale ye zigiridala ye a bɛ Aidara de tɔgɔ fasa da kosɛbɛ ka taa n'a ye diɲɛ fan bɛɛ et puis a yɛrɛ ko Aidara ko de la ale dɔnna Aidara ye ko caman k'a ye ale n'a ka famille a n'a ka denbaya k'ale filɛ yɔrɔ min na ko bi ko sanga fɛn fɛn b'ale la tɔgɔ fɛn fɛn b'ale la bon n'i y'a ye diɲɛ maaya ale yɛrɛ dɔn c'est grâce à Aidara donc maintenant an b'a ɲini u fɛ u ka essayer ka nin kɛlɛ in bila u ka bɛn ko la bɛn dɔrɔn de ka fisa u ni ɲɔgɔn cɛ. Bon mɔgɔ caman bɛ yen bi Mali kɔnɔ Aidara yɛrɛ fana ka lakodɔn mɔgɔ b'a don dɛ a lakodɔnnen don dɛ parce que bamanankan ka gɛlɛn Aidara lakodɔnnen don kabini Solo tɛ mais k'a tɔ lancer fo bɛɛ ka kabakoya a kɛra Solo de sababu la parce que Solo de b'a fasa da a bɛ zigiriw bɔ a la a bɛ kumaw fɔ i y'a faamu dɔw bɛ wuli u bɛ juguyakan ni fɛnw fɔ bon donc mun don dɔrɔn Solo ni Aidara denw nin ko ye u ka nin bila i y'a faamu kɛlɛ min b'u cɛ u ka kɛlɛ bila kɛlɛ tɛ foyi ye i y'a faamu diɲɛlatigɛ yɛrɛ tɛ foyi ye wagati kunkurunin de don bon mɔgɔ min kɛra sababu hali n'a ma Aidara denw to yen dɔwɛrɛ kama a b'u to yen Aidara yɛrɛ kama parce que ale yɛrɛ ɲumana ale kɛra Aidara fɛ Aidara kɛra ale fɛ bon donc i kɛra mɔgɔ min fɛ n'o tigi kɛr'i fɛ o denw
olu to hali n'u ye mɔgɔ faga ko k'i la i b'u to yen ala kama kira kama i b'u to yen fa in de kama voilà o de bɛ ne fɛ k'a fɔ. o karamɔgɔ ni kalanden kɛlɛ ɲɔgɔn maaw tɛ ne ɲɛ gɛlɛyalen ni n'a ɲɔgɔnna don e mana fili cogo o cogo ni karamɔgɔ banna i bɛ mɔgɔ ɲini k'a deli a ka yafa i ma k'a fɔ ne ye min kɛ tiɲɛ na a man ɲi dɔw tɛ karamɔgɔ ni kalanden cɛ karamɔgɔ n'i y'a bato e fa ni ba de y'i ta k'i d'a ma k'a ka kalan a bɛ ka ala sira de yiri la i bila ala sira kan o ala sira min filɛ ye e mana don arijinɛ na e tɛ karamɔgɔ don i fɛ nka karamɔgɔ ye kalan i t'a sara sɔrɔ o ye kelen n'i ye karamɔgɔ bato n'i taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a sɔrɔ karamɔgɔ ye dugawu k'i ye o bɛ fara i ba n'i fa ta kan wala ala b'a dugawu jaabi karamɔgɔ dugawu a tɛ bin o tuma na u bɛ baara min na u ka sabali de ɲɔgɔn tɛ ka mɔgɔninfin dusukolo bɛ mɔgɔ tiɲɛ an ka ala deli mata in an kuntigi ye sabali min sɔrɔ ko ala k'o ɲɔgɔn d'aw ma aw ka sabali aw ka mada aw ka mun ye aw ka sabali aw karamɔgɔw ye. tiɲɛ na ni hakilina in nin bonyana ne yɛrɛ ka fɔ ma aw yɛrɛ n'aw ka kuma in tɛ ne ma nin mɛn nin fɔlen bonyana ne hakili ma nka ne bolo Aidara de kan ka kuma nin ye den n'a fa ka kɛlɛ de ni denw bɛ ɲɔgɔn na a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la solo bɛ komi ale den de n'u sera ɲɔgɔn ma ale kan k'i jɔ den fa jɔyɔrɔ de la solo ye kan min fɔ Bamakɔ bɛɛ y'a mɛn donc Aidara man ka solo ka foyi digi a yɛrɛ la solo ye Aidara k'a fa ye ka k'a ba ye ka k'a jigi ye donc ni maa ma sera k'o kɛ fo mɔgɔw sɔrɔ mun b'a lagosi donc n'a ye ko kɛ kulo fila man kan mɛn Aidara kan ka nin fini nɔgɔ ko so kɔnɔ de kulo man kan nin mɛn a bɛ se ka kɛ a diyara dɔ yɛrɛ wa ko nin ɲana dɛ donc a ka di ne yɛrɛ ye Aidara ka wuli ka nin kuma yɛrɛ kulo fila kan kana mɛn ka nin datugu sa a fɔ yɔrɔ n'a mɛn yɔrɔ ka dan nin ma a kana taa yɔrɔ si bilen a ka dan nin ma pewu mɔgɔninfin nin bɛ yɔrɔ dɔ la i jugu bɛ yɔrɔ dɔ la diɲɛ yɛrɛ o de Aidara ale ka mɔgɔw b'a kɔ togoya min na ka mɛn ko nin kɛra ta a bɛ diya mɔgɔ caman ye donc a k'a kuma kɛ de komi kulo m'a mɛn o bɛ se ka diya ne ye parce que ne bolo nin ye den ni mansa kɛlɛ de ye ale den de y'u bɛɛ ye ni denw bɛ ɲɔgɔn na mansa k'i jɔ an tɛ mansa wɛrɛ dɔ sɔrɔ la an b'a dɔn ale de ye mansa ye donc a k'i jɔ a jɔyɔrɔ o de bɛ diya an ye o tuma halisa ala ka silamɛya jidi ka barika don a la a bɛ diya an yɛrɛ ye kosɛbɛ Moriw ka bɛnbaliya o t'anw si arranger olu ka fɔ ka bɛn o de bɛ ka di anw yɛrɛ ye silamɛyakanw caman fɔ o de b'an jigi sigi o de n'o olu ma bɛn an bɛ taga ɲɛfɔ jɔn ye an yɛrɛ kan ka boli ka taa an ka kɛlɛw foli olu k'a ban n'olu yɛrɛ sera ɲɔgɔn ma jɔn b'a ban yɔrɔ o kɛra dogo yɔrɔ banna ye sa dɛ n'u y'o kana an kɔnɔfɔ yɔrɔ bɛ ban dɛ o tuma kana ye nin ka dan yan o ye ne ka fɔta ye. A ye min sɔrɔ ka fɔ an yɛrɛ mɔgɔw hakilina la o de kun ye nin ye aw kana ɲinɛ ka like ka partager ka abonner aw kan bɛn siɲɛ wɛrɛ.